Oni ce oni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juin kalo tile 23 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina di yɔrɔ wali kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tin na fako bi me an ka Mali fintigila ko olu kon cɛsiri jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walima ɲini na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'o lafɛ olu ka lakana bɛ se ka sabati wa jamana kɔnɔdenw ka se ka yala lafiya kɔnɔna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kare tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko civil tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigila ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kɔnkanbugu Suga Marika secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu kɛ nin secteur min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération ɲɛna kosɛbɛ ka da opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la. Halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna na civil tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ko ye opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana région fila kɔnɔna na ko opération ba fila nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la ka d'a kan opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra secteur min kɔnɔna na o kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka convoi logistique dɔ yɛrɛ de kɔni ma ko opération filanan yɛrɛ kɔni kɛra région min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga. An ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ni o ye Sika fintigilakaw minnu bɛ k'an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ye olu ye laseli kɛ u ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na ko Afrika Corps maaw ni Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na k'olu jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération min kɛ ko opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka da opération in kɔnɔna na k'olu sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maa dɔw kunna Tombouctou région kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min yɛrɛ kɔni na jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka to ka opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ka se ka o lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min Afrika Corps maaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération dɔ kɛ Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ni an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u taara bɔ banbaci wale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni kan ni u ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni banbaci walima minnu tun bɛ kan in na ka olu faga ale ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don k'an kofɔlen na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw bolo lafɛ olu ka se ka sigi ma hali n'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni sonyɛna o ko hukumu de la ko avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 binkani wale min kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na ma dogo maa si yɛrɛ kɔni na a kɔni yira la k'a fɔ ko binkani wale in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye u kɔni maa dɔ yɛrɛ kɔni ka mobili minɛ ni ka boli ni a ye o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw na an ka Mali fintigilakaw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka ni makofɔlen ka mobili minɛ banbaci wale maaw la ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye maa min yɛrɛ kɔni ta ye ni mobili kofɔlen olu kɔni bɛ o wele cérémonie na cérémonie min yɛrɛ kɔni na o bɛ maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka mobili yɛrɛ kɔni segin a ma Gao région kɔnɔna na. Ni an ka fédération malienne de football maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana denmisɛnninw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa fɛɛrɛ latigɛ ni ka u yɛrɛ kɔni former dolanta walima farikolo la ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni formation yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yɔrɔ min na ka o yɔrɔ ninnu contrôler kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni denmisɛnnin ni olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la wagati laban na kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni kun cayara an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko académie dɔw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don
denmisɛnninw yɛrɛ kɔni formeli ma dolanta walima farikolola ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko o académie nin yɛrɛ kɔnɔna ko binkani wale caman bɛ tani ka ɲɛsin o denmisɛnnin ma o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min an ka FEMA footma olu kɔni bɔra ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna u bɛ laseli kɛ k'u bɛna mission de certification dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan an ka Mali jamana kɔnɔna walasa maa o maa i bɛ fɛ ka académie dɔw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ walasa ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni former dolanta walima farikolola ɲɛnajɛ la fo min yɛrɛ kɔni ye jamana ka FEMA foot yɛrɛ kɔni fo o yɛrɛ kɔni ka yamaruya di i ma ale n'a ka to ka taa contrôle yɛrɛ kɔni k'i fɛ n'o y'a sɔrɔ denmisɛnnin yɛrɛ kɔni bɛ ka lakana u ka baaraw kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. San ani wagati an ka Mali fintigilakaw cɛsirimɛ jamana in fantan an naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walima aw yɛrɛ kɔni ɲinini na walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati wa jamana kɔnɔdenw ka se ka yaala jamana kɔnɔna lafiya ani lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna k'ale tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kɔnkanbugu Sunga Marka secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka ni opération min kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wali maa caman bɔnɛ ani na état major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni sibiri na juin kalo tile 20 san 2026 tileganfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw olu renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u kelen ni k'o renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ u kɔni wulila ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni wuli walasa ka se ka opération de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔni kɛ ni secteur ninnu kɔnɔna na ko ka an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to u ka opération de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔnɔna k'u kɔni taara bɔ jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni na Kɔnkanbugu secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni maa yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni k'o ma girin ni ka farapu kɛ ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tora kɔlɔsili yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan la ko banbaci wale maaw de don sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni k'o jaabi sɔrɔ min y'a yir'u la k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan la ko banbaci wale maaw de don sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ma nin yɔrɔ kofɔlen in na ko farapu min kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ma ko farapu in ɲɛna kosɛbɛ ka da ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen bɔnɛw ni na min yɛrɛ kɔni ka état major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira n'a k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛ banbaci wale maaw ɲini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko nka o n'a ta ta min yɛrɛ kɔni état major général des armées a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'an hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya ko halisa an ka continuer an ka to k'an ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ale ni an ka Mali fintigilakaw ma sanga ani wagati ka d'a kan k'u ka nin kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u mago bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔmadon yɛrɛ de kɔnɔna halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama cogo min wagati min i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci wale maaw ɲini na walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya jamana kɔnɔna na cogo min o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin sibiri don in na juin kalo tile 20 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ko ye opération ba fila kɛ an ka jamana région fila yɛrɛ kɔnɔna na ko opération nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka d'a kan opération nin kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la état major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération in bɛɛ lajɛlen kɛ ni farapu de kɛli ye ko farapu nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni région fila ninnu kɔnɔna na ko ni sibiri don in na juin kalo tile 20 san 2026 tileganfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna k'u taara bɔ bolimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn kɔ Jumara localité la ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Nioro du Sahel région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a kɔni yira la k'a fɔ ko ni bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn kɔ ko banbaci wale maaw de tun t'a dɔn ko bolimafɛn minnu tun bɛ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna o tun ye camion fila de camion fila minnu yɛrɛ kɔni tun falen kun don banbaci wale maaw ka matériel logistique yɛrɛ de kɔnɔna n'a kɔni kun yiralen don k'a fɔ ko ni matériel logistique yɛrɛ kɔni tun bɛna taa di banbaci wale jɛkulu maa dɔw de
ma zone kɔnɔna walasa ka se ka u dɛmɛ u ka walejuguw kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ko kamiyɔnba fila ninnu ale ni fɛn minnu kun bɛ kamiyɔnba fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye banbaci wale maaw ka matériel logistique ale ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ nin bolimafɛn fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni na an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka farako farimanba dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ. Ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni sibiri don kelen in na juin kalo tile 20 san 2026 tuguni komi an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛn olu kɔni taara opération wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ MENA ka secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baara la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni k'u dogo yiri jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na ko wa banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni kun bɛ jateminɛ de la wagati min kun bɛ yiri jukɔrɔla in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kalama u kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa ta ani ka bonyako yɛrɛ de kɔni bɔnɛ na ka sanga ni nin jaabi ɲumanba in yɛrɛ kɔni sɔrɔli ye an ka Mali finitigilakaw fɛ kɔni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye état major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ali samiya ka Mali finitigilakaw k'u cɛsirilen don opération na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na état major kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ali samiya yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw k'u kɔni cɛsirilen bɛ banbaci wale maaw ɲinini u nɔna minɛli ale n'u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna a bɛ ala ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma walasa ka se ka u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw ale ni Rusi ka finitigilakaw ni Afrika Corps maaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka an ka Mali finitigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ ka to ka fara ɲɔgɔn kan ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa malidenw n'u bololafɛnw bɛ se ka yala jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la lafiya ale ni lakana kɔnɔna na o ko hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min Afrika Corps maaw olu ye laseli kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'olu ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération dɔ kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen in na olu Afrika Corps maaw ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka opération min yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔ opération yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ renseignement ɲinini ale ni banbaci wale maaw ɲinini baaraw de la Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali finitigilakaw ale ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni to banbaci wale maaw ɲinini ale ni renseignement yɛrɛ kɔni ɲinini na Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka ni zone kofɔlen kɔnɔna na ko kabini an ka Mali finitigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ye kari ɲɔgɔnna tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali finitigilakaw Afrika Corps maaw ale ni banbaci wale maaw ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka dimi juguba de kɔni don banbaci wale maa na ka da ka kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa caman fagara Mali finitigilakaw ni Afrika Corps yɛrɛ kɔni fɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale hakɛya min yɛrɛ kɔni fagara ale ni cɛni minnu donna an ka Mali finitigilakaw ni Afrika Corps yɛrɛ kɔni kunna olu yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ wa communiqué ma kɛ ni ka kuma o ko in kan nka Afrika Corps maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu sera ka banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni faga an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yiralen don k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ale ni Afrika Corps maaw bɛ ka jɛ ni ka opération minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baaraw la n'u bɛ to ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati banbaci wale maaw ka walejugu yɛrɛ kɔni contrôle la. Halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ni Afrika Corps maaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati nin yɛrɛ kɔni na jɛkulu fila nin bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka to ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna na o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ye olu bɔra ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka mission de reconnaissance offensive dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Mopti région kɔnɔna na ko ka olu ni an ka Mali finitigilakaw to ka nin baara in yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ banbaci wale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni kan kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni kan ni kan in yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye Afrika Corps maaw ale n'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni u ka bolofara dɔ wuli ni ka taa banbaci wale maa nin kɛlɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko o yɛrɛ kɔni kɔfɛ kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali finitigilakaw Afrika Corps ale ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw
fintigilakaw ale ni Africa Corps ma olu kɔni sera ka banbaci wale maa 4 yɛrɛ kɔni faga ko Africa Corps ma ale ni an ka Mali fintigilaka minnu taara ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna u taara bɔ fɛn pɛrɛta dɔ yɛrɛ kɔni kan banbaci wale minnu kan nin kan in kɔnɔna na ko Africa Corps ma ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni talen bɔ ni fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni kalama u kɔni ye charge de destruction dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka ni fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni pɛrɛn ka sɔrɔ a ma se ka kɔlɔlɔ foyi yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ni Africa Corps ma olu kɔni fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni tiɲɛ wa kɔni yira la k'a fɔ ko fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni tiɲɛni baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ma tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni don an ka Mali fintigilakaw Africa Corps ale ni jamana kɔnɔdenw kunna Africa Corps ma kɔni y'a yira k'a fɔ k'ali san bɛ wagati min na fɔ ko bi k'u bɛ ka continuer jamana yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔ olu ni an ka Mali fintigilakaw ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ale ka se ka lafiya banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma wa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min ye banbaci wale maaw k'olu si latunu ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu tɛ ka opération kɛ dɔrɔn walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu Mali fintigilakaw bɛ ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw bololafɛnw ye n'olu yɛrɛ kɔni taara banbaci wale maaw fɛ u ka se ka segin jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye colonel Ibrahim Samassa yɛrɛ kɔni ni ale ye opération dugukoloko théâtre S secteur 1 yɛrɛ kɔni commandant ye a kɔni yira la k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ye cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cérémonie min yɛrɛ kɔni na min ye Toyota RAV4 dɔ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye ni colonel kofɔlen yɛrɛ kɔni a ye Toyota RAV4 yɛrɛ kɔni segin a tigi ma n'a yira la k'a fɔ ko Toyota tigi yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Yunusa Yeya Mayiga yɛrɛ kɔni ye a kɔni yira la k'a fɔ ko binkani wale min kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 n'a ma dogo maa si yɛrɛ kɔnɔna ko o binkani wale yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye banbaci wale jɛkulu maa dɔw ye olu kɔni taara ni mobili kofɔlen yɛrɛ kɔni suɲɛ a tigi bolo Labɛzanga localité yɛrɛ de kɔni na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw ye olu taara opération de sécurisation dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Wataguna secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka an ka Mali fintigilakaw to u ka ni opération de sécurisation yɛrɛ de kɔni na u ni banbaci wale maaw nana kari ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da ni mobili kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'an ka Mali fintigilakaw kɛlen k'u bolo da ni Toyota RAV4 yɛrɛ kɔni kan min gendarmerie nationale maaw yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche ma olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ walasa maa min yɛrɛ kɔni ta ye ni mobili kofɔlen yɛrɛ kɔni ka o tigi dɔn hale ni ka dalu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen yɛrɛ de kɔni ta ye mobili in brigade de recherche maaw ka o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u ye o jaabi min sɔrɔ o jaabi yɛrɛ de kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ni jumadonya in na juin kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni colonel ye ale ye mobili tigi yɛrɛ kɔni wele ni ka mobili yɛrɛ kɔni d'a ma cérémonie dɔ senfɛ Gao région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Yunusa Yeya Mayiga yɛrɛ kɔni n'a yirala k'a fɔ k'ale de ta ye ni mobili kofɔlen ye mobili in yɛrɛ kɔni dilen a ma a nisɔndiyara kosɛbɛ wa a y'a ka wale ɲuman dɔ ba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka d'a kan komi an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye jamana kɔnɔdenw dɔw bololafɛnw ka olu lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni mobili in yɛrɛ kɔni seginnen a tigi yɛrɛ kɔni ma u b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u yɛrɛ kɔni cɛsirilen don jamana kɔnɔdenw dɔw bololafɛnw ka lakana sabatili ko la ko wa k'an ka Mali fintigilakaw to u ka cɛsiri baara nin na o n'a taw tɔw kɔni bɛ continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana zone ma lakanabaliya bɛ zone minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni ka mobili seginnen filɛ nin ma ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ko wa wale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye ko u cɛsirilen tɛ dɔrɔn jamana kɔnɔdenw lakana dɔrɔn na k'ale jamana kɔnɔdenw bololafɛnw min ye fintigilakaw ye u bɛ o fɛnɛ lakana sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na wagati laban nin yɛrɛ kɔni na a kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cayara an ka bɔlɔlɔsiraw kan kosɛbɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kɔnɔna na centre minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don sifinnakaw yɛrɛ kɔni formeli ma dolantan walima farikolola ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔni na ko centre ninnu yɛrɛ kɔni na ko a yirala k'a fɔ ko binkani wale bɛ kɛ ni ka ɲɛsin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni ma o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka fédération malienne de football maaw ye olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ laseli min y'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye FEMA foot maaw ye ko u cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ latigɛ la min yɛrɛ kɔni sifinnakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dolantan walima farikolola ɲɛnajɛ ka di minnu ye ko min yɛrɛ kɔni olu FEMA foot maaw cɛsirilen don ni maa min yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili la o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka fédération malienne de football maaw ye ni o ye FEMA foot ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don dolantan walima farikolola ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔni ma
ko an ka jamana sifinnaka minnu bɛ o baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko min ye olu fɛnma fotumaw ye olu kɔni cɛsirilen bɛ o sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni lakanali u lafasali hali ni basi kana na u sɔrɔ u sigiyɔrɔ la k'olu cɛsirilen don o ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko wa o maa ninnu yɛrɛ kɔni ka lakana sabati olu ka priorité i n'a fɔ a fɔlen don cogo min FIFA ale ni Confédération africaine de football maaw fɛ ni o ye CAF yɛrɛ kɔni ye ko ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni olu fɛnma fotumaw olu kɔni bɛ laseli kɛ ko donna nataw yɛrɛ kɔnɔna u bɛna mission ba dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka mission min yɛrɛ kɔnɔna u bɛna fɛɛrɛ latigɛ académie minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na centre de formation fo ka taa se structure wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sifinnakaw formeli yɛrɛ kɔni ma dolantan yɛrɛ kɔnɔna ni olu bɛ baara kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min yɛrɛ kɔni olu fɛnma fotumaw donna nataw la u bɛna taa certification ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni académie nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni académie o kana na dayɛlɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen ka sɔrɔ certification tɛ i bolo wa minnu yɛrɛ kɔni dayɛlɛlen don ka ban u bɛna taa mission kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ sifinnaka minnu bɛ yen nɔ n'u kɔni bɛ kɛ traité ko ɲuman na fɛn fotumaw yɛrɛ kɔni bɛ na ni mission ba min yɛrɛ kɔni wuli donna natɔ la a kɔni yala k'a fɔ ko mission yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka se ka taa lajɛ sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka encadrer cogo min ka t'u ɲɛ da o kan académie ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka mara cogo min ka u bɛɛ lajɛlen dɔn ale ni diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna sariyaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa ka se ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni lakana ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ o sariya ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka labato académie ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn fotumaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin initiative min yɛrɛ kɔni ta initiative in yɛrɛ kɔni laɲini ye fɛnba dɔ yɛrɛ de kɔni ni o de ye ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka dolanta la sifinnakaw yɛrɛ kɔni olu ka se ka u ka baara ladegew yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ ɲuman na yɔrɔ lakanalen ale ni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɛ se ka ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka dolantan yɛrɛ kɔni na nin wale yɛrɛ kɔni senfɛ min ye fɛnma fotumaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ structure fɛn fɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o bɛ sifinnakaw yɛrɛ kɔni former dolantan walima farikolola ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o structure nin yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ cogo min u bɛ se ka lajɛya jamana kɔnɔdenw bɛ se ka danaya ta ka taa u kan ale ni u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye denmisɛnninw yɛrɛ kɔni lakanani ko yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o promotion yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛnma fotumaw filɛ ni ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛ o diyara Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ŋunu kumaw yɛrɛ kɔni caya mɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko académie dɔw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sifinnakaw yɛrɛ kɔni formeli ma dolantanw yɛrɛ kɔnɔna ko académie nin yɛrɛ kɔnɔna ko binkani wale bɛ ta ne ka ɲɛsin sifinnaka ninnu ma o ko hukumu de la ni fɛnma fotu kɔni yɛrɛ kɔni ye initiative ta ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna maa caman y'a yira k'a fɔ k'o ye ko ɲumanba de ye jamana in kɔnɔna na ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ale k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma